Bisimila renouveau kumaso kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnya studio Bamindaw ka se ka baro kɛ aw ye jamana kunkanko kan aw b'a tɔgɔ dɔn 767 de do ka sɔrɔ kɛ ale bɛ lase aw ma sibiridonyaw fɛ ka segin a kan karidonyaw fɛ an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin kumaso in ma walasa ka aw kunnafoni babuba ye min ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ o ye ka fɔ min ye kunu yɛrɛ nkɔrɔ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u y'a fɔ ka fɔ ko kalata min ni o tun ye ayi ni awɔ o min kun bolodalen ka kɛɲɛ ni marisi kalo in tile 19 ye k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ o la an bɛ tour de table kelen kɛ o kan hali n'o y'a sɔrɔ balinako tɛ nka communiqué sigasika kumaw ni fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ an bɛna an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye carte ɲinina falenni k'a kɛ carte biométrique ye a baara ninnu don baaraw daminɛna a bɛ ɲini ka na wagati kunkurunin bɔ nka a kunkan kuma ka ca dɛ kunnafonidilaw hakilina ye jumɛn ye a la an bɛ n'o kuma fɔ constitution yɛrɛ falenni ko kuma a sɛbɛnfura taara ka di jamanakuntigi ma a bɛ ɲini ka na dɔgɔkun 2 bɔ ten tɔ mɔgɔw y'a kɔnɔna kow dɔn an bɛna hakilina miiri kɛ a kan k'a jate minɛ ka sɔrɔ kɛ n'i ye ko in yɛrɛ fɛnɛ jate min bɛ ka mankan caya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye laïcité ko kuma ye munna ani fɛnɛ ni mun bɛ se ka kɛ kunnafonidilaw bɛ n'u hakilina di o kan sɔgɔmada in na an garijɛgɛ donna mɔgɔ minnu na olu de filɛ nin ye Mahamadu Kan ka bɔ radio Kiledu la Mahamadu i ni ɲankuma foli diyara n ye u bɛɛ y'i laminɛ u bɛɛ y'i laminɛ siga t'a la merci beaucoup an b'u fo ala ka kanu to ala ka babu in ja amina yarabi Abdramane Sogo min kun famana an ma yan nɔ journal le Wagadu maa ɲɛmaa don Abdramane ni ɲankuma Isa i ni sɔgɔma n b'a fɔ an lamɛnbagaw n'an filɛlikɛbagaw ye k'a fɔ ko fama kɛra nka ko ɲinan ma kɛ n ka foli bɛ n barokɛ ɲɔgɔn ye mais frères qui sont autour de la table n bɛ foli lase techniciens ma sabula n'olu tɛ ne man dara ni ka sɔrɔ e ni ne an bɛna kɛ studio kɔnɔna la an kumakan tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si an ka foli ta ninnu bɛ u bɛɛ lajɛlen ye. A diyara an ye Basaro Haidara ka bɔ Amapu la Basaro ni ɲankuma k'i fo ka barokɛ ɲɔgɔn fo plateau kan ka radio ɲamaya so fo ka taa se an ka technicien ma k'u jaabi ɲankuma lamɛnbagaw filɛbagaw an bɛ foli d'u ma ko u ni timinandiya u ni fidélité o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ k'Ala ka basigi don jamana kɔnɔ halisa amina yarabi Sam Samabali ka bɔ Sahara FM ani journal Le Coup Sam i ni ɲankuma merci beaucoup Kaba ka foli lase i ma mɔgɔ bɛ ko fana ko bɛka k'an lajɛ ni heure in na walima k'an lamɛn radio so kan k'u bɛɛ fo et l'ensemble des personnels du groupe Renouveau ka foli se a bɛɛ ma k'i yɛrɛ encourager i bɛ émission min kɛ ni heure in na et pas 7/7 mais chaque matin Renouveau sanfɛ et ça demande beaucoup de courage et i b'o kunnafoni min an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw u b'a fɔ wagati bɛɛ Isa Kaba ka émission juste k'i encourager o chemin fana kan ni kɔni y'an sigitɔ ye an sigikun tɛ ko nin ka di karisa kule ko fɔ walima nin ka gon karisa kule ko fɔ an yɛrɛ kibaruya min b'an bolo ka kɛɲɛ ni o ye n'an dara min na k'o de ye tiɲɛ ye k'o lakale n'an diyara i ye i ka kanu tɛ Ala ta bɔ n'i y'an dɛmɛ i ka dɛmɛ fana tɛ Ala ta bɔ nka an sigi ko Ala ka dɛmɛ ni Ala ka kanu ka se k'o sɔrɔ siga t'a la olu ye arasaw ye an b'i fɔ Bintu Dapopolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Ousmane Togo ale bɛ réalisation na Dramane Kone ale bɛ régie d'antenne na babu kunfɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ a ma kɛ balinakoba ye ten tɔ kosɛbɛ nka kunu min ye ministère de l'administration territoriale ye o y'a dantigɛ k'a fɔ ko kalata minnu n'olu kun bolodalen don ka kɛɲɛ ni marisi kalo tile 19 ye ni sigasika tun bɛ mɔgɔ caman dusukun na k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ Mamadou Kan tiɲɛ don balinako tɛ nka a kɛcogoya ni e y'a faamu cogo di i ka analyse ye jumɛn ye a la. Bon, Issa ɲininkali diyara an ye bon peut-être qu'ils ont voulu attendre la dernière minute parce que i y'a fɔ cogoya min na an bɛɛ kun sigilen bɛ na k'a tɛ se ka kɛ parce que n'i bɛ baara fɛn fɛn kɛ sa diɲɛlatigɛ kɔnɔna la i bɛ baara ɲɛbila baaraw kɛ c'est-à-dire k'i b'a yira mɔgɔw la ko baara ŋaniya b'i kɔnɔ mais malheureusement c'est regrettable mais ne ma engagement y'an ka autorité la ma volonté k'u bɛ fɛn ka chronogramme électoral olu yɛrɛ ye mun di jamana kɔnɔdenw ma k'u bɛ fɛn ka bonya parce que a bɛ daminɛ ni référendum ye n'o glissera Isa naturellement scrutin tɔ bɛ glisser donc balinako tɛ mais k'a fɔ baara de ma kɛ Isa an ye wagati caman kɛ kuma caman na et je crois que EJ démembrement olu ka sigi jamana kɔnɔna la ani jamana kɔfɛ baara ma kɛ Isa c'est compliqué Isa an ka taa ɲɛ nin cogoya la moi je dis ni texte ko don ni hakilina ɲuman ko don je crois que on a l'un des plus beaux pays au monde mais Isa application o b'an jɛ kosɛbɛ parce que on n'a pas la culture du travail on n'a pas la culture de l'anticipation n y'a fɔ a bɛ digi dɔw la mais c'est la réalité
il y a des chronogrammes dit, il y a des kumakan dit, ni disara ko bateau. Isa bara de ma kedron quoi. Anga bara ke, na bara ke ami fena. Ami bo bela mtanye quoi. Mais bara de tekake. Abdraman communiquer boraka et report que même mo mais min suit au là logiquement o ka fo délai do be fo avec mina. Da o maye communiquer. Bon, ni a fɔ k'a fɔ ko Mamadu Kane y'a fɔ ko baara de ma kɛ an b'a bɛɛ résumé parce que n'i ye chronogramme jateminɛ a fɔra ko EJ yɛrɛ ka kan ka sigi ka bɛn août de ma août 2022 mais n'an y'a jateminɛ elle sigira jusqu'en décembre 2022 ça veut dire que EJ yɛrɛ sigila dɔrɔn an ye kalo 4 fɔ kalo 5 an y'o retard ta u y'an to fana u nana ka na découpage administratif min kɛ o ye baara gɛlɛya kosɛbɛ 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 parce que an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ate a ma se ka taa i ka lolo lajɛ quoi walasa i ka se ka dɔn k'a fɔ ko min kɛra nin ye k'o se ka kɛ 19 régions ko la opérationnaliser c'est pas possible a se ka kɛ non c'est pas agit tɛ se ka démembrement tɛ se ka sigi o bɛɛ la on savait que fɛn min tun kan ka kɛ août la n'o ma kɛ août la fo sigira en décembre aw tilala ka découpage fɛnɛ kɛ malo commencé n'o commencé quoi en tout cas a sabu pas a loi yɛrɛ ma promulguer fɔlɔ yɛrɛ pour que a ka se ka appliquer a loi dulonna ma promulguer ça veut dire que baara yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ e bɛ date mun nɔfɛ o date se ka kɛ parce que olu yɛrɛ y'u ka baara u y'a gulo découpage administratif la o b'a baara gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ sabanan sa ni b'a fɔ ni bɛ bɔ kuma la n'o ye o ye loi électorale modifiée ye regarde loi ma appliqué ne ma de k'a ye fɔlɔ n ka adamadenya bɛɛ kɔrɔ ne m'a ye m'a la kalan fan si fɛ k'a fɔ ko loi ma appliqué fɔlɔ ko o loi ko o yɛlɛma depuis o kɛra don min na ne hakili la bɛɛ kan k'i sigi k'a fɔ ko référendum kuma fɔra ko a tɛna se ka kɔ a date la wa ni référendum ma ka kan ni référendum n'a ma kɛ a date la 19 mars a bɔra a ma ça veut dire que le débat sera encore relancé encore est-ce que minnu b'an kunna bi est-ce que u y'u kan mun di classe au boucan n'a bateau sabula o ye kɛlɛmanba ye mais bɛ kuma la ni n b'a fɔ k'a fɔ ko Amadou Hampâté Bâ 1962 Maurice Condé tun y'a ɲininka k'a fɔ ko munna aw k'a bɛ sɛbɛnni kɛ Wangara kan a ko en Afrique ko manquer à sa parole c'est manquer à Dieu est-ce que an ka autorité est-ce qu'ils vont manquer encore à leur parole et quand ils manquent à leur parole ils vont manquer à Dieu cette fois-ci encore. Bassalo, c'était logique quand même que report in Gakani parce que le 19 c'était quasiment impossible. Non, il s'est trouvé qu'on a fait un secret de police la conquérode c'est-à-dire bébé de quoi report na ke mais donc secret no communiquer ka bon gouvernement notamment le ministère de l'administration territoriale qui est en charge d'organiser les élections parce que comme ça a été dit par nos deux amis bara maké bara fouille maké mingumato 19 mars beseka tenu chugamina au contraire anye fafeno la wala isa bella wala gelaka a bella wala retard là et amna référendum mirega a voté référendum dira président il y a combien de temps il y a juste 2 semaines de cela donc ça veut dire que odun akang comme on appelle véhiculer c'est vrai que les réseaux sociaux baro demain mais il doit avoir des débats là-dessus bara chamaka ke minu shima mais ça le plus important nega familial ce n'est pas une date fondamentale c'est la finalité qui compte au fait. C'est-à-dire l'élection présidentielle, mais nous élection clé. C'est-à-dire au report des gars ils ont déjà dit dans le communiqué, Korma a dit dans le communiqué que avec l'EJ et les acteurs politiques, je pense qu'il y a un débat dossier fait. Il est temps de réfléchir sur comment organiser les élections groupées. Ça permet un peu que l'élection chamake n'a fait ça et puis au cas coup de voir mettre de l'élection d'autant plus qu'en Nabi Gelaba et Moussa il y aurait la mobiliser là surtout un espace UEMOA qu'on il faut le dire dans l'espace UEMOA aujourd'hui est en parce que ça état mikono comment on appelle communauté mikono bi à instabilité baragabo aucun bailleur n'est sûr investir la basquité mais zone d'instabilité de communauté qu'on nous et moi communauté c'est il a déjà le CDAO là mais comme prévégué sur la base un peu monnaie des cas voilà pourquoi nous ne sommes pas sûrs aujourd'hui Malite Burkina Côte d'Ivoire un peu parce que ni Gela d'Oduna avec un gangrène mais ce qui est inquiétant ici au-delà de ce qui est Niemi Folofo qui n'est pas pour moi, le premier report intercobaye parce qu'un bug aussi mais ce qui est inquiétant, c'est encore le communiqué qui est en train de sortir, c'est-à-dire comment nous méga fois en autorité au fait. Je m'incline à la courant cette semaine, le Premier ministre a fait, à la bonne losse fait, que Jamana une élection organisée. Ko te ko baye folo ko bi kele ko la kana bara sabati le kodi donc est-ce que au taïra ko même présidentiel minu au kanga tenu ko ben mois de mars 2024 non février premier tour le deuxième tour et mois de mars ka keka ben mars 2024 non ba bouclé est-ce que au fenêtre na ke report ou retna ke ou là je crois que c'est ce qui est encore très inquiétant mais tant que
ma date qu'on y est, mais moi je pense qu'il a lieu de s'inquiéter. Il faudra que moi Farandon pour que la date puisse être tenue réellement. Sans Mokanga Jorowa. Ni report follow in ka Kenya ni barato. Ni report follow ne ma joro ala mentu sigile dona ina fa to sa be afotu mi betuma don 19 mars référendum ngakala ka gele sisugo kuma do fo référendum abeke aforo ko anga kalataw kulu kengrene ne be kalataw la be désormais no eji donc depuis ale kanga nga sigiga be wakati mo o sigili ona na tanta et puis asigira fana ben na ka fo asigira kanga kata yere farafara ka ika sigide sonu bla no démembrement ni kato bla marabolo munun kono donc o sigile ka tanta folo o sigile tanta ambo la dron anana ka région de la Tchaya ka bo shekina kana fu yere so fota ala kono donc dépôt kera beba do nga fo constitution yele mali référendum ante ka tala maintenant ante ka tala mune bi se ka ato am se ka date kura soro jona date kura ka soro jona et puis o date ka se ka respecter parce que man la mais jorona ko emi o date fena ne be so nga jouer date to nga élection date to fena bon madala na ji au camp parce que ni eji sigira ka ban eji sera ka siga nga 19 région nga opérationnalisé ka eji siga be kono alors eji de kanga nga référendum labe ale de kanga nga maire ta labe ale de kanga député ta labe alors na sigira ale sigil de ka gele mais kalo woro de be don kalo woro do est-ce que be soro kono bli pas forcément ka soro kono donc kalo woro nyona ou bien nani woro o bisaka ka transition ka pousser ka na fait doni yana ngana yere soro mois de mars ka 6 mois faruka mais kaba yana ngasi ba soro gela munu be soro mali de mako ka barala ba soro folo munu te gouvernement kono ko mana boluda olu be gouvernement si ora nyagami olu mana gouvernement si ora nyagami malien en degré no mi fanana ne be fangala abe fiere no fika be fana lame donc it se ka ta fika mo wole donc o bere be tanta no amay o me ulame munu ko amay ulame o be tandeta donc l'élection keli kadiye kuma do la yere ka nga gouvernement re fana deme pour ka se ka élection parce que kuma do le keto ka kodo nyenyi ni gouvernement bulu nte gouvernement na mba singora nyagami keto ka singora nyagami gal la ni mini élection ke alors là-bas il faut de bloquer nefe donc mum se ka sans nere bulu ambe fere sugu beke eji abeseka ka sikituka dmena na nyoko de meji sikilla est-ce que région nous se ka opérationnaliser parce que ça demande des moyens est-ce que au moyen on be biwa na tseka région nti seka ka parce que région tata ka gouverneur do sikika ngani sikika ngani na warti anga jolu sikili ko folo anga tani korole bengan doron do ina fo annonce territoire ministre ya fo abla maiga abe parti politique wole ani eji mo ko bina nyokoy donc mum bi se ka ke jona gouvernement yere kan ngana ira fo mo ko do tiena angani yere be gouvernement na ni gouvernement desera be famo alors là ou desera mais munu me opposition na ka fu fana ni élection keli kadi ni troka gouvernement sora na gami jamana question bela par fini ibe jamana yere de bali ikal la ni laba mu no élection na se ka alors là o yambere aywa ametanya fe anga si chef landa obetali ke carte biométrique kunga ko kan adam na be wakati damaron bo ngam ko ka jatemnela mamunu be anwele ka bo fampela jelen fe olu kone ama famu basara edara opération yere munde folo parce que doko ko lutara akeyoro la ko filimunu bo luka 7 folo la ko doko ko tsega rectifier do fna ngoko awako luka film munde be ka ke système ko ka do ça bare en ka gele je pense bien que Nebsika Fongala m'a préparé. Et je peux le dire, maintenant, il y a beaucoup de développer. Il s'est mis à m'a préparé mon équipement. Dans un premier temps, le gouvernement a communiqué pour dire que, comme on appelle, 4 biométriques, là, ils ont mis un site en place. D'abord, j'ai parlé de mon Nina. Site confologramme, parce qu'à la fin du point ML, .org.com, les gens ont dit non, ce n'est pas normal. Claire, il fallait communiquer avec la FAL. Mais sauf qu'il s'est ni opérationnalisé, c'est-à-dire, Nitra, où je valide mon Nina, il va opération faire un coca. Nitra domna kiptika validation rek ningali fouiti bo qui est en rapport avec au fait y validation minke quoi il y a même pas de lien. Donc voilà pourquoi je me pose d'abord la question, est-ce qu'il y a une préparation, parce que dans la logique il y a des questions importantes ningali gelono be lu poser mo la est-ce qu'il y a une erreur do bala ni erreur bala information d'abord be to ni jamini ka date de naissance ni ka ni olu be olu modifier donc là il va faire tika validation que commissariat humain ou bien brigade humaine il faut choisir il va faire quartier retiré be il faut faire choisir mais sauf que il s'est quartier commissariat mais choisi et puis là tika validation que erreur là qui n'a rien à voir avec ce que tu as choisi et ça ne pose aucun problème. Donc on se pose la question, je valide mon Nina à City créé qu'on n'a pas du même ira là. Au-delà de ça, c'est qui est aussi très inquiétant ça. Quand on faisait Nina recensement de Watimina, Nina recensement au mais récépissé de Dima.
et il y a validation qui est ça. Moi j'ai fait une validation mais on m'a rien donné. Papier fouille me dit moi, il y a un numéro de drone qui a carte qui me voulait pour dire. Donc ça veut dire que demain après demain tu peux même pas aller te plaindre pour dire que matériellement pour aller montrer que il y a parce que papier fouille m'a dit en retour. Donc voilà, il y a énormément de choses mis la gère et puis à Burkov fait ça. Papier mène à boire avec erreur du mène à la tournée parce que l'objectif c'est que il y a rectifié mais aussi qu'à élection n'attend nous avec au Canada fait. Maintenant si il y a modification mindo notamment si il y a modifié et nana commissariat la profession qu'on modifie et nana commissariat là et nana fait na au moins il fouille que est là. Et ça, après, quartier Borani ou Euroclé. Donc, ça fait qu'il y a énormément de boulot. Ça dit, barrément, la benchou fouille kala. Et mieux, avec un taïriti mina isa. Avec kalo woro kala, pour ne pas dire sans qu'il est. Malien classé, c'est essentiel. Marocain et coopération ça, moi je crois que un État doit adopter des comportements étatiques. Et ça dit que, ma faut pas m'en name jamana kono. Jamana kana ira jamana kono dona ko jamana du pays. Isa nit se ga famia ko 2 tablettes par commissariat. 2 tablettes groupes là. Commissariat Kilingeli ça. Moi dans ma zone au nouveau commissariat d'Irimadio Arsisan Nato mais des dizaines et des dizaines de personnes. Jama Isa oube arana vous agglutiner. Sans te couper la parole. Commissariat d'Omalaso à l'intérieur. Voilà. Isa nous sommes en 2023. Nikuma fora, moi je crois que c'était au mois de décembre. En tout cas, il y a une information, il faut sur la carte biométrique carte remplacée, carte d'identité remplacée, carte d'électeur remplacée. Et ça dit que à durée de validité, c'est en carte d'identité sans savoir. Ou à carte c'est qu'à la fili baroque. Ou à espace doit faire un ça dit que c'est avec un quartier quoi. C'est une très bonne idée. Mais aujourd'hui, le constat est amer ça. Bassaro a fort. Moi, je ne suis pas sûr si nous sommes arrivés même à 20% enrôlement barala. Je n'ai pas de statistiques. Mais à le 31 mars. Il s'est 31 mars. Abo Dati dit, vous savez bien que un chronogramme qui est le 19 mars au référendum. Donc c'est intenable. C'est pas possible. Encore une fois, Issa m'a anticipé. Moi, je crois que une solution me proposée. Quand je dis qu'il faut adopter des comportements étatiques, État c'est la tablette qui la commissariat connaît ça. Une tablette ça coûte combien? Mais 10 tablettes. Mais est-ce qu'il y a tablette ou t'as demandé? Oui, Issa. Non, c'est tout. On ne peut pas avoir un serveur Issa. On ne peut pas travailler avec les PC pour cette opération spéciale. Est-ce qu'il a préparé qu'à ce niveau-là, qu'à que tablette fly, commissariat qu'on a tablette, il va la tablette mais déchargée. Souvent avec surchauffé. Barabe Joe. Donc dans la voilà. Il s'est à 1h, 2h déjà, que tablette est chauffée, qu'abe Joe, il y a 30 ans. Il y a 10 minutes, 20 minutes. C'est compliqué. Au-delà de ça, il y a un autre problème. C'est-à-dire qu'il y a des cas où il y a un numéro vérifié, il y a un numéro matricule, il y a Nina. Atelier au Barafana Kongoro, ça peut prendre 30 minutes. Ça c'est extraordinaire quand même. Moi je crois que avant tout, différence la Côte d'Ivoire ou le Sénégal, c'est des pays nous ça avait beaucoup de sérieux mais ça avait beaucoup d'ambition. L'ambition c'est quoi? Ça dit qu'il savait il faut y mettre les moyens, les gros moyens. Tu sais gars, où ils tiendront carte biométrique, c'est vrai, c'est une carte sécurisée. Moi, je suis d'accord. Il est c'est-à-dire, en général, au Mariami, il est fantastique à Bekay. Mais Bara de ça. C'est-à-dire qu'à cette famille, à ce niveau-là, jusqu'à présent, les gens sont en train de s'agglutiner devant les commissariats, juste pour l'enrôlement. À 4h du matin. Au-delà de ça, il y a une sur la région Kono là. Depuis le soir, 17h, 18h, et au lieu de 17h, on l'a fait pour préparer. Je donne cette information, ceux qui m'écoutent au niveau du commissariat savent de quoi je parle. Donc, il s'est sur WhatsApp qu'on a là. Mais j'ai pas de réponse. Moi, vous plaignez. Mais c'est extraordinaire, ça. Donc, les gens souffrent. L'État,
de donner les moyens nécessaires, moyens en ressources humaines, et puis moyens financiers conséquents. Ça dit, ni bien barana souke isa. Ni a faut ego tablette fla. Non, c'est pas une question de tablette na soukou mendo. L'idée c'est que on a donné un chronogramme électoral, on court derrière le temps. Moi je crois que Nikobo, tu vois là, vous mettez les gros moyens, 10 tablettes par commissariat, ça ne coûte rien à un État comme le Mali. Ni warti il faut créer les richesses. Ah mais warbe soro les gens sont moko de banaïsa. Les gens sont au chômage partout. Ate moko forme groupe la barala ni opération spéciale na suguna mais ko bebe triki trogol là wa amina tuna bazoro ko 6 mois. Moi je suis d'accord avec lui parce qu'amina tuna finalement barat nake parce qu'à ce rythme ça on ira nulle part. Dans chaque commissariat par jour, combien de personnes on prend? 30 ou 40 ou 50 personnes maximum. Mais combien sont là-bas tous les jours? 300, 400 personnes. Mais c'est extraordinaire. Au-delà de ça, Issa, quand tu es citoyen d'une nation, c'est inadmissible, Issa, qui a saigné au 21e siècle. Qui peut vous 3h du matin que tu es sur station Brignou sans faire. Mais on va organiser, centre créé, femme belle, Issa. Vraiment, on va d'offrir à Jamaica, on va d'offrir à moyen car faut que moyen t'es au tétien, moyen bino, on m'a organisé gagner. Donc il faut une bonne planification. Naturellement anticiper c'est le moment vraiment on va Jamaica on donne soulager mon gros na koina. Sans ça mabale aw munu ni ko kan malde on be contacter la kosobe yeye ki bara sarawa. Ali akagele. Du do tamadamine ere. Mais problème yorom na isa mo baka ka papna. Flow carte biométrique coin formuna c'est très bien et puis avec ça yere Mali yere engagement munuta CEDEAO ye munu nyini ko fo beka ke avec ça yere na abambulu CEDEAO espace ko no dugure mo ba ambonya jamana chama kelen do CEDEAO ina fo Côte d'Ivoire no lu kalendo c'est vrai nga 40 tétin exactement glane do lu ka dugu dombulu et puis 40 mo ambulu boyantanka donc anga carte biométrique ka glan espace CEDEAO kono non seulement à sécuriser do yere tede espace CEDEAO yere kono am respect mu soro folo abanga tanga sigi mu fana nokoya anga tungarango bi yala mun ka kono abu ka tanga sigi abu nokoya mais jamana ko kan yoro chama be do ta madamne do ta damne na et puis keleme Mali kono ya muy wuri ka Mali ko fe o kelendo mais mo ko ba nyala yoro doko état kelenga fo ko carte biométrique benali wakati do la kuma tiara ko marché dira doma do to wudo fo ko marché duruma mo ko robora ni ko fo yoro ko no ko dira malien do yere dima l'état est marché di kaba ale ba ke juli abo prix fo état maintenant est-ce que tablette flamme me que commissariat kono ale ba préférer ka fla sans yana ka temps sans donc a to chegi wari parce que marché fana do de ita ke ko jamana ko do ba ke il faut na ka gagner donc est-ce que au paramètre fana o ta ka jeune ko kan marché dira mo wa exact marché dira mo na ko fana yoro la nga interpeller Samba oui voilà pourquoi les machines sur la cahier chargé de kanga que état fait exact donc kana yoro la tuni nani état ga joro fo en réalité ni suala état nganga mo ko changwa sudi kam go chama ka tan so kan soro su arabe yoro an lenge mais c'est am muté lenge le du nganga mo ko chama sudi parce que ni na ko gelay musse mo ko ma ni mo ko tira ka ta so ko ka ke na fo ko bena 8h ay na fo ko bena 8h ambe wuli 6h ko ma ko nga dala mais maintenant kaba kana feno ko yele ko police so ni police tɔgɔ fɔra ko min na cɛ don an n'u ka di dɛ mais ni tiɲɛ nana an k'o fana fɔ ɲɔgɔn n'u tɔgɔ fɔra ko min na dɔrɔn maliyɛn jigi bɛ tigɛ a la parce que wariko bɛ ye a la a ko wala a kɔndili mais a ko exactement donc policiw fana ka non an tilala bi ta an tɛ tɛmɛ ni mɔgɔ hakɛ kɔ fana ka bɔ a la état ko baara bɛ kɛ hali dimanche ko 8h fo 16h bɔra ka commissariat dɔ fɔ ɲɛna ko par jour olu ta 30 personnes o ma fɔ u ye o ma fɔ policiw fana ye o a fɔra de a ye mɔgɔ min mana taa ka daminɛ baara heure la ka taa bila baara n'a sera ka hakɛ mun ta mais commissaire k'i sigi commissariat kɔnɔ wala police k'i sigi commissariat kɔnɔ ko non an ka mɔgɔ tanta ye nin o fana ma fɔ a ye a tɔ tile journée ko négocier kɛrɛfɛ ko kɛrɛfɛ panparanpaki o fana ma fɔ kaba an fana ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye donc maintenant nin ko bɛ ɲa ni ɲa cɛlakaw bɛɛ de la état a ye marché di min ma a ka a fɔ a ye ka tablette fila bɛ commissariat kɔnɔ k'a la siran dɔɔni tablette fila bɛ marché bɛ se ka résilier contrat bɛ résilier tablette fila bɛ kaba ka dɔgɔ tablette fila in ka dɔgɔ et puis tablette bɛ kalaya est ce que tablette qualité ɲumanw yɛrɛ don wa parce que en temps normal hali ni tablette kɔni bɛ se ka heure 4 heure 5 kɛ baara la hali b'a sɔrɔ tablette m'an bolo an ka bureau kɔnɔ ninnu olu bɛ wagati dɔ kɛ baara la mais tablette ka kalaya heure 2 heure 3 baara kɔfɛ tablette bɛ kalaya fo ka 10 minutes kɛ i ka jisuma k'a la a ka se ka wuli o y'a kɛlen téléphone ye c'est pas normal u ka minɛn ɲuman ɲini pour que u ka se ka mɔgɔw ka baara kɛ mɔgɔw ka se ka nimisi wasa surtout carte biométrique kuma fɔli mɔgɔw nisɔndiyara ni n'a ye mɔgɔw sɛgɛn et puis mun fana b'a la Basaro da sera yɔrɔ dɔ ma i ka rectification ligne sanfɛ ligne ko yɛrɛ bɛ ka bɔ i b'a sɔrɔ u tɛ ka min fɔ mɔgɔw ye tɔgɔ bɛ yɛlɛma jamu bɛ se ka yɛlɛma
fa tɔgɔ erreur b'o mun na o bɛ se ka corriger mais n'a sera si yɔrɔ ma dɔrɔn o tɛ corriger parce que k'i nana ko n ye n kale ala la o t'a la dɛ i bɛ dalilu de di k'i si ye nin ye bon an dun fana ka problème ba ye si de i b'a sɔrɔ tiɲɛ na caman fana ta ye kelen de k'u si tigɛ de u bɛ fɛ a ka yɛlɛma an fana ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye caman ta ye si tigɛlen yɛrɛ de normal la mais u bɛ fɛ a ka yɛlɛma bon o yɛlɛmali mana gɛlɛya o fana bɛ kuma caman f'i ma a ye nin fɔ arajo kan a ye nin sɛbɛn journal la k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ o fana erreur b'a la ani profession ala anw par exemple an ka enrôlement bɛ kɛ tuma min an caman tun ye élèves ni étudiants ye na ko k'i ye journaliste de i b'o na n'o dalu i b'o dalu de di donc dalu ko de don ban tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ta tɛ kɛ dɛ mais dalu ko de don ni dalu bɛ i fana bolo ko i si bɛ tan i bɛna n'o dalu dalu b'i bolo k'i ka métier yɛlɛma i b'o dalu fana di mais kuma fanba fana ye min ye marché dira min ma n'an bɔra o la fo tiɲɛ fanba fana ka fɔ policiers ye tiɲɛ na mɔgɔ tɛ taa commissariat la u k'a fɔ ko non ko bi mɔgɔ tata banna 10 heures ko mɔgɔ tata banna baara kan ka jigin 16 heures mais kaba i b'i yɛrɛ ɲininka o kuma c'est pour une bonne organisation du travail quand même n'u y'o talent bɔ yen nɔ peut-être que non u b'a k'a fɔ a ye an ye mɔgɔ ta fɔlɔ a ye to ara n'ale bi mais ministère de kan ka veiller nin kunna ministère de ordre de ko baara bɛ kɛ hali dimanche donc a daminɛ baara daminɛ c'est vrai que ministère de communiqué dɔ bɔ ko faible mobilisation an t'o kɔni kuma la bilen non mɔgɔ bɛ ka taa a tɛ ka kɛ de. Non, juste une précision, ça dit que je crois que dimanche à Teke, j'ai discuté avec beaucoup de porteurs, au week-end, samedi, porteurs ou enrôlement, mais samedi. Porteurs ou samedi. Notamment à Ségou. Mais ce matin, j'ai vu que au niveau du 13e arrondissement, il m'a dit un récré. Mais ça, moi, je n'en vais pas au commissariat. État de commissariat responsabilisé. C'est à l'État de prendre ses responsabilités. Parce que vous avez bien pour le sourd et quand c'est ça. Comme sous les problèmes. Le problème, c'est l'État, ce sont nos autorités le vrai problème. Nous qui nous organisons quand il y a un commissariat. Abdraman, c'est une opération phénomène voilà la Nichuga la Tantawa. Bon, Barnacote, parce que Amalabé, depuis le début, fin balai, opération n'y a déterminé. On a fait 10 fois marqué opération qu'on a juste on a vu un arrêté interministériel ministre Sabaka signature qu'a fait 4 biométries CEDEAO ko obnake comme CEDEAO ka langine do engagement na qu'on a bana ensuite on a la opération lancée to foi marqué calcul foi marqué son normalement am droit de combien mort quand bet quoi fuma fo am 21e siècle de la quartier de population d'Orandobi proportionnellement am se ka don ni haketa tile kono iba abebe haké mo ibodo ni tablette haké monta ka bo abodo mais marché dira jorima en tout cas sur la table ici ne marani mo ba do marché dira mo ma a dira à combien à coup et joli mo cita do il y a un flou qui entoure à ce niveau là ça pose un problème jamana barala o manga ke akanga jamana barala fait be kan de façon transparente akanga la dia bela jelema ayo commissariat mon fana fo mais ambe jigina police la mal de là parce que neuf police ka bara date ni enrôlement dronyo ne ya jete de façon générale en commissariat la effectif ka dogo doni ni tla kana ni effectif ni fana bara ta fana ko fara fana okun iye gela fara i nana do fara ka gela ka parce que commissaire fana mbe aka élément fla ça va nyokora de détacher ko l'ouvre opération ka nya fana wo fana wo bara de do en fait c'est un travail police ka bara do ka jamana don ka semaine de jamana do ma o police ka bara de mais bi ambe contexte mun kono aujourd'hui police ka aka gelen police ma ka ke parce que gela wara bu dara mun o fana te kele mais ça n'empêche mun be ka ke ko fana ka kere parce que o fana ti be ka fo ko ka bara 10 heures ka soro bara ka continuer jusqu'à 16 heures ka ko bara 10 heures pour moi o ti ko e o manga o fana ma fo ko bara jigina mo kata non mo to ko sebe de ban isa t'imagines kanye isa la vérité c'est que faire d'autres efforts aux citoyens de quoi on n'a pas besoin ama que le la de la voilà ça ka kodo donc gela boro de là il faut qu'on commence la bi nous va faire quoi il y a deux possibilités soit ou be recruter ka ou former ko ou black barenke soit ou be commencer ou be équipe renforcer au niveau de pourquoi tu me recruter ko black commencer là en fait il y a beaucoup de local utiliser il y a beaucoup de voilà pour commencer local le commencer va encadrer mais il y a beaucoup de jeunes aujourd'hui il y a la base de données de ceux qui ont fait le ravet quand même au loup fin de bola déjà ni au wele aujourd'hui ou c'est qui demain à barala je ne déploie pas des mo ba des mais al jeune thème ko beno ou be ni bayana a ketko ni mana ha do bla commissaire ko na commissaire encadré wala ça a ko be se ka tanya fait tuko a ko be se ka tara tuko mais ne be fin do allié fin do là ni ministre ka ko nous communiquer datemina pour nous communiquer mon cara à la conférence presse là à la papier de presse il dit quelque chose de très important il dit que le gouvernement rassure l'opinion nationale et internationale que le retour à l'ordre constitutionnel après avoir mené des réformes nécessaires demeure l'une de ses priorités dans le respect de la durée de la transition. Au cours
réforme nécessaire ni carte biométrique ko en be fana bola ni carte biométrique ko en ka ke ateka ka ke tukola ne madani ngana nyuma de ba ko duma so ni ngana nyuma be du a ko ebeka mun bisiki j'ai toute la bonne foi des autorités tiare ko to tiya ka di ala sinon carte civil beba ko kela me carte civil la pour sol tarla ni tla kana carte biométrique fana ta ka do police so kelema ima mina du uma ima baraka mina foi ima condition foi faroka ibe mun no fe e dun ko fana ka fo ki ba fe ka élection ke ni au carte keleni ibi fe do no fe la fe soit ita fe ka ta nyefe jona ita fe kitela ka baraka soit a quel manier so na quel cadre ni va faire kangana te mo ko peska voter ko mali ko un état amana tege mana ke choko de mana kana choko ka fo ko tablette flanc par commissariat quartier de 100 000 habitants 200 000 habitants bekam c'est pourquoi je te dis aujourd'hui normalement ni côte mais que domina statistique le tunga ba par quartier be statistique kan bo Kalamankura 200 000 personnes kan aurelo Sawali Bougou 300 000 personnes kan aurelo Bako Djukoni 400 000 personnes kan aurelo et en fonction de ça commissariat be doté en fonction de ça mais avec attendez à matin monsieur Gake ouais monsieur Gake proposition de solution ouais je reste sur la dynamique c'est-à-dire que Abdraman Ekouma 8 millions d'électeurs inscrits sur la carte, la liste électorale. 8 millions, et ça. Avec un chiffre qu'on met au chiffre quand 8 millions, tu le sais. Mais avec autant de tâtonnements, il faut mettre beaucoup plus de moyens financiers. Ni tablette, moi je ne connais pas le coût de la tablette. Un, de deux, Issa, c'est pas normal que Sam Bassaro Abdraman est né quand à don Moussaka Djolbeka Dounikoina. Alors que c'est l'argent du contribuable. Mali, donc, au cas où concrètement, tablette pour qu'il y ait sur la tablette flala. C'est quoi le problème? Est-ce que décès de bout là? Par souci de transparence, moi je crois qu'un État doit vraiment éclairer l'opinion sur ces détails-là. C'est extrêmement important. Donc, Baram Sekake, ni tablette est fly, un État de tablette est 500 000, 1 million, ce n'est vraiment pas mon problème. À quel point on fait une tablette est ça? Ou d'offre la tablette avec Barak, je crois qu'ils sont toujours au Mali. Ou que le frac d'offre effectif quand ou qu'à centrer multiplier ça. Ou qu'à les grands espaces parc national ou ni et du coup on a la place Canu nous mais ça c'est un État quand même. Nous sommes dans un État où il faut beaucoup plus d'ambition pour permettre au maximum de personnes on est dans une situation exceptionnelle. Mais exceptionnelle, mais les gens partent. Mais ça, Wargo, les trains de vie de l'État n'a pas diminué ça. Et puis dire que Warti, moi je suis pas d'accord, un État qui crée les richesses. C'est-à-dire un État doit créer, normalement, État qui a l'opportunité de créer pour qu'il n'a pas le soro. Et ça n'a pas le soro. C'est pas l'objet du débat aujourd'hui, mais pour renflouer les caisses de l'État. Malheureusement, au même moment, il faut au vu au-dessus de tout le monde. Au même moment, Assimi Goïta a dit que subvention est à hauteur de 200 milliards. C'est des Maliens. Est-ce que vous nommez ça? Donc, opération, c'est notre droit le plus absolu. Je crois qu'il y a quelque chose de très important. Oui, État qui a responsabilité, ça a été dit par tout le monde. Moi, je l'ai dit commissariat là. Parce que il va se comme 40 mais que tu vois un certain temps. Al ni méga ketene. Fichier que de dire peut-être commissariat là. Ou quoi enroulement que par jour quand tu donner ou déposer. Ni fichier bis ça va ou que même dans la commissariat ne pas enrouler plus de 100 personnes par jour. Voilà aussi la question qui se pose. Fichier Jolie, État de fichier Jolie blanc, kata commissaire là par jour pour qu'il y ait un roulement. 40 états. Il n'a pas 40 états, 40 bananes. C'est vrai que pour ceux qui m'ont abrouillé, deux blancs qui fait, mais il n'a État de Jolie blanc. C'est aussi la question. Le nombre de fiches qui est envoyé par commissariat est limité par jour. Fichier du follow. Il s'est papier dans le B. Ni papier, ni kuruta, akati kurufla. Donc les informations là, ils vont noter au cas. Ma femme, donc il y a nina photographie qui est photo. Maintenant, si tu as des modifications à faire au papier, tu pas tu apportes les données, ou bien agrafie le papier là. Qui a téléphone numéro c'est pas ici à là, c'est ce qu'on m'a fait. Ouais, et bah donc mais fouille ma papier fouille ma dnema.
en retour, juste pour certifier qu'il est en route. Et pour le corriger. Mais ça, c'est pas possible. Ça n'est pas un quartier sur le Chine qui je vais aller me plaindre. Né en route, quelle preuve ils ont qu'on est en route là? C'est lui qui doit apporter la fiche, n'est pas fiche binaire ça. Quelle preuve qu'on est en route là? Jusqu'aujourd'hui, je n'ai pas été appelé. Et pourtant, c'est pratiquement 2 semaines que j'ai été en route. Vous m'avez dit de l'Edima. Il faut que papier bon in au cas où il y a voie de recours. Ça fait énormément de choses ici qui manquent pour que Bara Kassé Bara surélé. Ça c'est des choses qui doivent ça dit Diago Loka Nakeli. Ni etara un peu mal là isa kaba sirbi to ba soro kemini mugalebe abba on le pratiquement comme ça kelna et beta par précipitation et donc papa ta c'est un problème, ça peut arriver moi les autres comme ça da 42 gla wakati na ulafu ba bebla comment on appelle carton donc non na ibe 40 fouiller ba fouiller qui a 40 takatana ni là-bas qui s'est n'a quoi ou bien les gens pardon ça anga trabani qui sait bien ça ni jawab na ni klagera jamaki la bno kanga ta quartier mais ngam tan tori parce que les gens seront appelés moi qui me be dogolo moi qui me tout tourner au récupération de ma problème tout des erreurs peuvent arriver à ce niveau là encore d'autant d'ora papier ka sur tiki tate après il faut encore chercher papier té mo ko shibolo exactement en fait. Maintenant, moi j'ai des infos pour le soutenir sur le par jour et pire, ça même quand tu as donné le nom blanc, c'est-à-dire 100 de regroupement des données, ils le font à leur propre frais. Maintenant, juste pour que ça a été dit par tout le monde, Bibina, dans chaque quartier, en tout cas pour Bamako et par ailleurs, Meriba a non, il s'est attaqué Mirula, Maralade. En tout cas, pour ceux qui de Bamako. La semaine qui vient de terminer, Adam Lamberlo. Exactement. Jusque la semaine dernière, à goûter à Miricon. C'était commissariat, comment on appelle les ambassades et puis brigadou là. Mais qu'on peut exploiter aussi chaque mairie, pas les mairies centrales, chaque mairie par quartier. Oui. Parce que quartier Bella pratiquement mairie Béribé. Mairie secondaire ou B. Mairie principale ou là. Dans chaque quartier pratiquement, en tout cas pour ceux qui de Bamako, mairie secondaire et quartier Bella. Qu'on envoie plus comme on appelle des officiers, des policiers, des gendarmes, Kata, équipe Blakata, pour aller faire l'enroulement dans chaque mairie de quartier. Ça permet un peu de rapprocher tout le monde, c'est-à-dire nous mes recensements avec les recenseurs. Combien le moyen ici à disposition pour que Baraka se hacké. Parce que, comme je l'ai dit, les gens ne sont pas payés. Il faut dire que c'est leur devoir. Mais ici, mal la lité de sur le féminin qui ne connaît pas. Aïwa, ça m'engage. Ne boulot min fait fladron. Flow, kalatan na tau tseka katani seben franco. Flana ni seben franco joda mumba ala anga espace do anga balama munu boka yala kata ou katana nga segi. Kaba pour ga ko bisaka gagner. Soit au subo il faut carte de récupération gratuite. L'ici des deux boulots. Avec un territoire qui est doit, mairie de Kachiru doit, ou bien on sonne nous fa, ou bien classe on a cadam la non famille la table la non famille. Obesoran classe. Ah obesoran classe on. Ka ou bien blagata au subo la, angata au subo la kabo pour le subo boloka. Flana kaba moyen de cadeau il faut mukani il faut. Tablette de nunka chaya ni état RBC akamoko chi amasu katangole. Sinon ni ko là-bas état est délai mufo no o délai tellement ko war de boga do ala o a to jugale kada ni war ko dona fem na ngo dugina ya c'est terminé na o a to que business di war be saraka fem a fu business no ko wana ne abita do wa folo fu ami afra ko ni 30 mars tellement ko war de saraka ke o ma fo akaba no comme que pas officiel c'est pas officiel c'est pas bon maintenant ni ko me duguma ya ita sabe la mata ile sans fait basaro premier romina fem be ka di fu n'entra en soro ko no kibi warde boko kado ala ay carte na tay do sojo ala katro fonctionnalité foite business ila do sojo carte na barala katro te fonctionnalité foite ka tout ci dala do nga mo arnaque no mabo foite yele boko to ngo ko warme o chama ngara carte na kula donc ni carte fana na fa mun dumba ala dele do ko ta ba fo aga klaka na bla war ko kono alors kaba o to be jugani donc pour le moment étape saka minke ni o ko so fo wal maka mo ka utiama foso Betagake, il a récupéré en allant nous faire le sou là. Non, d'accord, c'est-à-dire le fait que Mourabet a chauffé Kata à Radio Commissaire d'Alaïsa, ce n'est pas normal, ce n'est pas sécurisé. Parce que Japonais État menace, cela doit être interdit ici. On a compris ici. Moi je parle de sécurité ici.
insécurité vraiment sur le commissariat fédéral. Non, mais il s'est mis à arranger au commissariat d'Alébou. Non, il s'est moi la question c'est quoi? Nous nous mettons au commissariat d'Alébou tu vas donc. En message mina bianga jamana kono beba kalama. Nous nous mettons au commissariat d'Alébou donc. Aïwa, papier fouille. Il faut dire qu'on a ramené. Ni mi mboro la yan dougouje qui peut. Moi je crois que Bassoro il faudrait pas tirer sur l'ambulance. Vraiment, en nous mettant ainsi que commissariat dans la station Kourounou sans faire. C'est pas c'est un désespoir du cause. Donc vraiment, non, petit mire sans faire. En fait, pour moi aujourd'hui, à quand c'était le 11 mars, carte biométrique c'est qu'à élection et qu'à boire mais il faut alors ça c'est radical dans ces conditions ah les conditions m'ont déploré amélioration tugo à faire fort à aussi pour le signe qu'on a fait parce que tant que à mais élection là c'est un état. Ça, je vous le dis. On verra. Moi, je parle du principe que je parle des faits. Opération Madame Nakabri, décembre, normalement. En mois de mars, on m'a amélioré. On a fait au coup là. Aux propositions d'amélioration. Pardon, ça. N'était émission followée à radio là par rapport à cette affaire de carte biométrique. C'est vrai. N'était flanayen, n'était douna, n'était tanayen. N'était enseigné qu'on followait gaffe au kono. N'était enseigné qu'on flanayen gaffe kono. Ministre va communiquer que Dominique Kavoko y avait faible affluence. Au don. Ne be par exemple ne be kalaba kami commissariat kondo. Mba dongo mo to wuli kata 4h du matin de commissariat là. Et lui parle de faible affluence. Allez mon affaire. Mo kata si commissariat, mo ko so milieu ko kata sorofana du commissariat là. Au Corodia. C'est pourquoi aujourd'hui, pour que nous katani akake baski kono, akake noya kono, à élection katake kabo la follow. Akake adama opération parce que élection dante ni élection benali. Élection kemeni bidou, moi mon bolole avec moi mon yara Mali, le Mali est éternel. Élection beke fokata minke. Ça veut dire que bi akabaka abakono akake adama bare. Moi j'ai l'impression que au Mali si on tire pas les leçons, moi mon temana anti leçons passées. Autorité fɔlɔ mun tun bɛ yen nɔ u tun bɛ ɲagili tun bɛ k'u la ko minnu na o ko kelen de filɛ nin ye ni jamanadenw mako bɛ min na a tɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la a tɛ se ka sɔrɔ hɔrɔnma la mais an tɛ ka to ko kelen de la bi mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ il y a certains qui ont la phobie de la police n'i y'a fɔ ko police dɔrɔn u ni bɛ tiɲɛ o mɔgɔw bɛ yen c'est pourquoi aujourd'hui il fallait pas mettre cette opération là ka kɛ policiw dɔrɔn kɔnɔ hali ni bɛ équipe dilan i k'a kɛ policier ni civil dɔ ye c'est à dire i bɛ équipe minnu foncé policier dɔ ka k'a la parce que c'est le rôle de l'État ils sont régaliens ou bɛ o État ka ɲa ye a kɔnɔ par rapport équipe bɛ former n'o ye mais kana fɔ ko a kɛ spécifiquement pour le commissariat parce que mɔgɔw dɔ bɛ yen nɔ dunan bɛ wuli u tɛ taa commissariat la ko pour apprendre les pièces parce que i b'a sɔrɔ ko dɔ tɛmɛra u ni policiers ni ɲɔgɔn cɛ ou bien fɛn dɔ bɛ policiers o b'a to tita mɔgɔw b'o bɛɛ de tirer o conséquence bɛɛ de bɛ tirer fɔlɔ ka sɔrɔ ka kow laban et puis ni fana fɔ statistique ko in ka kɛ ka quartier bɛɛ jama dɔnnen don quartier jama dɔnnen don a bɛ se ka wolo cogo min na o bɛ se ka dɔn et puis on dégage ça an b'o temps dɔn mais a baara fɔlɔ bi ou ka élection ko bɔ dulonne nin ko la sinon ni élection ko dulonna la je vous assure ne ni bɛ sigi nin débat in kan ni plateau kelen san encore pour faire encore le débat par rapport k'a fɔ ko foyi ma ayiwa an bɛ taa constitution ko kun kan ka dɔ kelen filɛ ka message ci an ma ko a ma fɔ k'a fɔ ko le 31 mars ko a wari bɛ sara ko mais ko ministre ka communiqué kɔnɔna la k'a ko de à partir du 31 mars ko données minnu mana sɔrɔ k'u b'a produit ni o ye o mana kɛ k'e ta ma rectifier i t'a rectifier i b'o minɛ o cogoya la ten tɔ ne kɔni yalatɔ ni élève karate ni a bɛ min ka bɔ élève o fana kuma ka ca dugu in kɔnɔ yan nɔ est-ce que mɔgɔw yɛrɛ bɛ da o la cɛkɔrɔbaw élève laban mais parce que c'est pas bon nous ils n'ont rien fait et puis mais Mamadou Kane nous a produit ni ka ne bɔ ko élève parce que quand moi quand ni na mi ka wakati mi Isa comment de faut ka bɔ la et puis nya o da nya fɔ communication makala parce que minnu ta rectification de minnu ta la ou tu bɛ se k'a fɔ olu ɲɛna k'olu ka carte bɔ ten tɔ parce que mɔgɔw de anw tun ta ka déminer anw visage falen na naturellement erreur b'anw ta mais anw ta bɛ se ka mais dɔw bɛ yen nɔ olu visage ma falen ka foyi ma falen ou tu bɛ se k'a fɔ olu ɲɛna k'olu ta ka tout intact mais il fallait pas dire à tout le monde que c'est tout le monde qui doit aller faire ça pose des problèmes c'est pourquoi
j'ai dit bara make kanya a bara a namo a nyefe bara nyabla fo make no bara nyabla tunkara am chokada parce que adlo me nganya de la ne fe nganya nyumanta kola ngana nyumanta kola a réponse atna ke nyuma fana ni manga Abdraman ye mi fo tieno doko katita police la kota ka di manga be ko wera la o constitution ko abini ngana doko ku fla bo constitution projet dira jamana kuntigi Assimi Goïta ma nga apuma kacha bibina mi puma kacha na bela jele aman soni siko ka yana nga se toma o laïcité kunkan puma ye o puma kacha sam bali e ba famu au conseil islamique seyera opération mina bara mina ka bara nundo fuka se alaba yoroma ka foko au conseil ka bolo fara do be noy imama e o ka bo ka foko olu bana kuma ka bantu nga damlen la ka er chama ken dega ayo ni moko kanga ka Assimi fu silamɛw l'imama ni au conseil de kanga ka Assimi fu chogodi ni o y'a sɔrɔ ko constitution débat dan ye laïcité mun b'a kɔnɔ ye an tɛ dan ka wuyi t'a la dɛ an bɛ tila k'an kɔ a la k'a kɛ nasi ye tellement ka ɲi parce que kaba jala tigɛ dɛ kaba kɛlɛ tɛ laïcité de nɔfɛ o laïcité modèle min b'an ka constitution kɔnɔ kɛlɛ ko tɛ o fo n'a sɔrɔ i bɛ ko wɛrɛ la mun tɛ diinɛ ko ye a b'an ka constitution kɔnɔ ko Mali article 30 Mali est une république indépendante souveraine unitaire tant laïque et sociale. Article 32 la laïcité ne s'oppose pas à la religion. Elle a pour objectif de renforcer le vivre ensemble. On a oui. Ko a tête dankari dîner là au contraire abe dîner ou la kana abe fanga duma au beko fait a kunte dowere an ka se ka balo ɲɔgɔn kɛrɛfɛ hali no o y'a sɔrɔ an ka diinɛw tɛ kelen ye ni ye chrétien ni ye silamɛ an ka se ka balo ɲɔgɔn kɛrɛfɛ kaba e bɛ débat jumɛn bɔ o la laïcité kelen de tun bɛ Modibo Keyita tile Damakari Mali diinɛ la o laïcité kelen de tun bɛ Musa Tarawele tile Damakari Mali diinɛ la fo Mali diinɛ mɔgɔw yɛrɛ ko Musa kɔni tiɲɛ na k'a tun bɛ silamɛya bonya o laïcité kelen de tun bɛ ATT tile IBK tile Alpha tile Damakari Mali diinɛ la wa mɔgɔ mɔgɔ y'a tante yɛrɛ k'i bɛ Dankari Mali diinɛ la k'i to a sogo la i ka makila ni liya bɛɛ bɛ taa an y'a ye Alpha ATT tile ko u bɛna projet dɔ ta jɔn kun assemblée président ye code de la famille u tila k'a bila an y'a ye IBK tile Mamadou Diko a ma bɔ radio kan a ma bɔ télé la ka WhatsApp ko u bɛ fɛ ka éducation sexuelle complète a ko bunna Sumeli Bube yɛrɛ premier ministre fili ka boli ka bila donc dan tɛ se ka kari Mali diinɛ la yan mɔgɔ minnu b'a a kuma la journal dɔ bɔra le pays le jeudi a ko Yad Agali ka disons Amadou Koufa ka lieutenant dɔ a ye vidéo kɛ ko mɔgɔ minnu bɛ ka u kɔkɔ da laïcité kɔkɔ la k'u ka dɛmɛ bɛ o mɔgɔw ye ça sous-entend quoi alors a dun mɛnnen don Mali kɔnɔ yan ko non ko minnu bɛ ka terroriste kuma fɔ k'u dɛmɛbaga caman bɛ Bamakɔ yan Issa qu'on fasse attention laïcité ni ou bien la définition qui est définition caman tɛ laïcité la dɛ laïcité dɔwɛrɛ tɛ dɛ anw ta in bɛɛ n'i ka culture ne bɛ n ka diinɛ kɛ i b'i ka diinɛ kɛ mais kuma min b'u da mɔgɔ tɛ kɛ gɔrɔjɛgɛnen ye yan surtout a fɔra ko furu ko bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ yan donc cɛ ni cɛ ko kuma t'a la donc o laïcité bɛɛ k'i ta kɛ gɔrɔjɛgɛninw b'u ta kɛ o t'a la anw ɲɛ tɛ laïcité min b'anw fɛ yan chrétien k'u ka diinɛ kɛ mɔgɔ dɔw bɛ ka manipulation mɔgɔ dɔ et puis n bɛ fɛn dɔ f'i ye n tɛ tɔgɔ fɔ kɛ mais révélation dɔ k'i ye diinɛ mɔgɔ dɔ b'a la politiquement ani Assimi ma ɲɛ a ma se Assimi na maintenant il contourne a bɛ don diinɛ kɔnɔ k'a bɛ Assimi ninnu a tɛ ça Kolibigi a sa raison d'être ni ko kunkan oui et non oui parce que n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ minnu ye nin baara in kɛ projet de nouvelle constitution ka taa daminɛ f'a finalisation je crois que diinɛ mɔgɔ senmaya a ko la donc je crois que o kɛra filiba ye parce que n'o kɛra ko la dɔrɔn danayabaliya bɛna s'a ma je crois que u y'o kuma fɔ u ka mɔgɔ si ma ye baara in na minnu ye constitution projet finalisé o ye gɛlɛyaba ye u ka kumakan filanan ye ko n'u ko ko laïcité u ye laïcité min to a kɔnɔ ko kan ko b'a la ko mɔnɛ ko b'a la CFA ko n'i y'o ta k'o lajɛ o ni an ka tabiya kuraw refondation n tɛ fɛ ka tɔgɔ dɔ in fɔ ko olu n'u o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ tɔgɔ dɔ ye jumɛn ye non c'est bon on passe donc globalement n'i y'u ka gɛlɛyaw ta k'a lajɛ Issa nin bɛɛ ye Faransi ko de ye parce que pour l'histoire très rapidement depuis 1801 nin ko in daminɛna Faransi église ka bɔ Église ni État ka bɔ ɲɔgɔn na voilà donc en 1905 précisément où il y a loi en France k'a yira ko bɛɛ bɛ se k'i ka bateau kɛ individuellement et puis problème t'a la moi je crois que problème fanba ye
et terminologie, le fait que laïcité, et Sam Yafo, il a ses raisons, le fait qu'on maintenant là, état multiconfessionnel en français, ça revient à la laïcité. Mais ça, au-delà de tout ça, moi je suis musulman. C'est plus compliqué, état multiconfessionnel. Bon, niveau multiconfessionnel, ça veut dire qu'il y a toutes les confessions. Mais tu vas par contre, par exemple, le dîner d'Oma. C'est compliqué. Après le Liban, c'est dans son verre. Non, ça veut dire qu'on a proposition, on va pas polémiquer sur ça. Ils ont fait une proposition. L'État maintient le cap par rapport à la laïcité. L'État et laïcité, quel est mon faux? En tout cas, on m'a voté pour l'homme, on a voté là. Mais ça nous fait un peu d'années à balayer. Parce que comme on a wakati temeni na dangari gera dina la samu damagari dina la mais dangari dina ni c'est na kuraneka et dangari dina la atiki ni na fama ah ouais mais akera damana ko chubege ouais akera donc et pour eux l'État n'était pas l'État n'y est pour rien parce que ni les tenants du pouvoir n'y sont pour rien. Maintenant peut-être oui argument au boulot car quoi doucement caché même ils se sont sentis humiliés ne pour les familles parce que Moussema donne barena donc pour eux dans l'état là est-ce que pour ces mois de là au conseil qui représentant au mois de là au conseil était sommet al-Islamé dîner sommet et fin là non ils ont été clairs kulu dama de barena. J'ai discuté avec plusieurs d'entre eux. Il y a aucun argument. Mais moi je crois que au conseil qu'on a dit. Mais donc moi je crois qu'il y a un problème à ce niveau ici. Le problème fondamental aujourd'hui Daniel Balia Beno parce que nous talents la Arsa. Laïcité comment est-ce que cela met dîner parce que nombre la majorité 10-95% des musulmans est-ce que le gars a bebna douma est-ce que Donata ou là ça mais c'est vrai homosexualité débat d'obé non est-ce que l'autre n'a voulu Donata ou là donc dans athée non moi je dirais pas que je suis d'accord je suis pas d'accord mais quelque part argument Mouboulou les autorités aussi ont pris la décision vraiment à toi qu'on doit là mais moi je crois que vraiment il faut qu'on avance ni débat on doit avancer honnêtement. On n'en a pas besoin. À mon côté, un débat là actuellement au Mali parce que le vivre ensemble a toujours été une réalité comme ça. Oui. Depuis toujours d'ailleurs. Depuis toujours. Moi je crois que Dinako est là. Ne peut interroger chrétien fait non. On va faire tout là. Exact. On me fait mes meilleurs amis. Non, il est migné. Abolu. Non. On te laisse au goût de glomi. Ah bah là c'est tout. Moi je crois qu'on se comprend à ce niveau là. Mais dans baby. Munungo ko manga ke parce que vidéo là-bas munumbe no kuma o fana ga chadoni do were go ko animateur ba fo limi ga kan balma chrétien ko munaki bo lufu tantambulo mais en kuntigi ne islamer en kuntigi Mohamed sallallahu alaihi wasallam moi je crois que ani dine be jera ani yahudu jera ani chrétien jera ani dine be jera dine be a foué mon agelo o madina ga nyata ga donc nga bara go sira ga donc nga na duni débat ko na la mali to jamana quoi vraiment be ñoo famille ko ni laïcité devait problème poser pourquoi état fenenta accepter que laïcité boy ko remplacer ni femere pour faire plaisir à tout le monde quand même begi restaurant ko na ngo ga me fait bekaje aywa isa ne ba fa munum ko be laïcité contre la ko hakedo netu hanne état démocratique hanne nu maje hanne nu te hakna kana ko la ko hakedo ne fait famille baliaba akola parce que mo folo mun yokuma ta kanya fo ne akla ul dia betnya o bali la France ko la or laïcité ko ni a histoire de temna c'est pas vrai France côté France philosophe de numéro data en France mais mais tu sais que mo nous fait ne foli doki je continue j'explique ne refine ko hakedo mais ne fi halsa o ma famille parce que ou ya ta yorando de la or les laïcité de temna mun be philosophie de wa fi ko depuis Épicure de philosophie laïcité ko madame odunye depuis l'antiquité philosophe musulman de ko Averroès allez tu n'y penseur musulman de mais laïque ça veut dire que ni dina ko do aller islamé de wa tumbe islamé laïcité bon fo ko ka islamé ko ka dina islamé tere ko ka dina bo de mana marala ne akla o de ba mene moye munu nya so ko non abora français kafir de mana de France c'est pas vrai mo France la France ayata France philosophe de lui-même muna olu fana yata contexte do de ata parce que à l'époque en France au sorti de la féodalité wasro église tumbe et jamana mara et au mara tun gelara kosobe mogodo ko sisan ko ka jamana mara ni dina ko bonyo kana and après c'est nana tendu mogo be état multiconfessionnel mo fola état multiconfessionnel ça c'est encore très grave. Abdelman, je te coupe pas la parole mais il y a aucune différence entre la constitution française de 1958 par rapport à la laïcité ani anga constitution Sony anga projet inta
C'est la même chose. Mais je vais te dire quelque chose. J'ai pas dit la même. Francis Rachuban 1958. Laïcité Mokono. Je crois qu'il y a un copier-coller de oui. Oui, mais 92 ans. C'est la même chose. Les terrains du pouvoir américain, Thomas Jefferson nous fera laïcité français. C'est la même chose. Définition de Fallon, c'est les Moukois, c'est Moba Tatoumna, Kaketum, Odedo, Nemafila, Woman, mais laisse on est à contre. Nous, Hacker du Kaf, mais neuf à Maniafouina. C'est pourquoi nous avons fait de Namo, tout Jojo, la Madula. Pas de Namo, ma boîte sera fait, Kanyaf, ou l'ouest Kamoufo. Attention, professeur Samaki. Professeur Samake n'était qu'un missionnaire, tout tiré de la commission de quai. De manière au Béno, gouvernement Béno. C'est lui qui a pris de légitimité. Attends, il n'y a pas plus de tuer. Alep Darachida, lui, c'est qu'un commissionnaire. Ministre de Culture de Mouna, allez ce que Kougne Mounier, voilà ça, il y a des débats, voilà ça, il y a des débats de trancher. Attention, allez quand qui est ministre de Culture, c'est pourquoi depuis 2012, débat. Il y aura porté. Évidemment, est-ce que Kougne nous parce que est-ce que Kougne Dina Kougne, Angala Talako, Mangale, quand qui est quand nous baroque, Kajala de Kafoko, Akobeta, mais on est marqué. Non, marqué, nous, au commande, nous maniafo. Moun va écouter l'Est ou Jodo, mais l'Est au Filibala, à Kambi, Moun, les voix qui portent, Moun, ce n'est pas lié à la France, c'est pas lié aux États-Unis, c'est qu'à faire quoi demander des dinars de Kabondona au Marathon. L'État confessionnel, je termine par rapport à ça. N'a État confessionnel qui est Mali. Ça veut dire qu'on est gouvernement Messi. Mais quand Jamana dîner, bon, on a tout. Mais Jamana Maran dina beaucoup. Après Mumboka. Nico Foko Jamana Kamara dina Kagata État confessionnel. Il va faire quoi Mali président au bec dinadoué. Han ni manteau là avec dinadoué. Mais le ministre n'y a pas 70% au bec dinaï. Attends bec dinaï. Ala ambeski mundala no. Isuma ansukandi tanto. Orbi eba ansukandi selon ikatem na femme bikatem na il va faire comme il faut. Il va ansukando ka. Mais là il va dokola. C'est pour que c'est très grave. Angato ni chukula tanto. Il me la mie. Il faudra pour moi là. Demanda niveau mona conscient de modifier Akmala parce que demanda dans un pays en crise où il y a trop de revendications, vous ne modifiez pas la conscience, vous laissez la conscience intacte. Je commence par ce l'opportunité. C'est-à-dire, Nimbeba Irako, Jamana Kuma Labe, Amedomina Gombi, Kata révision constitutionnelle. Parce que pourquoi l'Est Bega Kuma Baim Tabi Issa a sourcé Djoumane? Parce que depuis 2012, le Malien naturellement a été théorisé par les terroristes, notamment l'application de la charia au nord, Issa Anga Djamane Kono. Selon Nia Djetemine, la laïcité en principe, néga familiale, ça ne pose aucun problème par rapport à la gestion de l'État. Pourquoi Issa aujourd'hui, depuis 2012, Mali Kono, il y a un ministre des cultes et des affaires religieuses. Et qui est beaucoup plus représentant des musulmans que tout le monde. Parce que nous faisons investiguer ici, Nabora, théologien Kelena, qui est Chorno, qui est théologien, a pratiquement, à Binafo, Dinemoga oui, donc pour moi la laïcité n'a pas empêché l'État, c'est-à-dire qu'à Dinemogo Dadola. Voilà pourquoi il y a un ministère qui les a été dédié depuis 2012. Mais au-delà de ça, le problème c'est quoi? Au-delà de ça. Non, j'ai dit au-delà de cela. Au-delà de cela, le problème de ce pays c'est quoi? C'est que il n'y a pas de débat contradictoire. Ça a été dit là, Issa Bi. Ceux qui ont fait cette dernière modification de la Constitution doivent aujourd'hui être là. La Constitution doit être expliquée à tout le monde. Le pourquoi, surtout les points aussi. Mais ni au fait ça au-dessus de parce que les monsieur a essayé qu'à professeur et reste sur à dessus boire. Non, Issa. Parce que la finalité c'est quoi? Ce n'est pas modifier ce ni termine banon. On va aller voter le référendum sur la base de la laïcité. Maintenant, à tout le monde de voir, je suis pour ou je suis contre. Voilà pourquoi j'ai posé un jour la question plateau Kelenga. Et si les malins décident de voter contre la prochaine constitution, c'est voilà dans ce cas. Voilà le problème. Mais est-ce que l'État est prêt pour cela? Voilà pourquoi c'est très important. Comme ça. Moi, la question que je dis, c'était pas opportun, mais
d'aller vers une révision que j'ai mais nous venons bien c'est là ni fait on venait donc tu goûter au loup la ni constitution m'a fallu ça est réel c'est le comment ferait bien mais 2017 c'est là qu'on a il s'appelle pas ko ka Sénat créé bi ko ka Sénat créé bi comme Mali budget en permis c'est pas une question d'opportunité, c'est une violation flagrante de nos textes. Mais comment il gagne quoi laisse-le débat venir reste sur mon d'autant plus Mali laisse la débat là abana ame foli di groupe 767 moko ma groupe WhatsApp 767 moko amu bela jele fo président pour abi fo radio Sahel ani radio Noura FM oluka anniversaire be shuina Ami Baba Cissé Radio Sahel o nyema baya ale kilno ka invité minye Kumba Gazi Krefe nyamana damne erela Noura FM ale be jala koroji Mamadou Mbayga encore ke ale ka radio do num be ka anniversaire be shuina anta yoro kata shuina bamsa Sissoko Jokolojo akoka be folidi moko munu nolu sembo koro kata musokoro ka jala ko beni chani baraji ala ka lara sonsma musokoro almam sangata ORTM abora Ouagadougou kana komina tanga semamne minye Mohamed Karambe ka bo Orange la Moussa Sako Orange ambe aubela jele fo Tamba Traoré ORTM Alassane Baba Djombele ORTM amba aubela jele fo Moussa Konare Kati ambe ifo Mamadi Diakité Ben Barek kabo radio Bamakana ambe foli Badima Bokar Djadje Papson kabo commune Dourna Merila amba fo Bintou Nabo Boulok Termen nega Karafela radio Fanfe Ousmane Togo réalisation minye Draman Kone Alepme résidente na amba fo